Show jabaran la bago hamuno ban fila malikona ni maliko kan foli belebele ba hambo ko ye kuma be ani wakati be amin ba wakati ta kuma be ka sigi bololo sara sanfe ka nga kuna foni numa kono foli belebele ba hambo ko ye oni che haw yere kuna foni mi namba do amadunguru ni wakati selama fo bela jenen ke bismillah kuna foni bulon kono na be tarata septembre kalo kile mugan wolonfla samba fla ani mugan fla kuna fana damne la ba damne ka fo ye chebelebele ba mi ya fo tribune des nations ka ira ka fasa ko ni mo mi yere ko ni mamali jamana buya mamali jamana ka hakela tanga ko asimi goita nyogona chama ba ki bo jolen sornya akaja asimi goita million chama ba ki bo jolen sornya ko ba ko mali den bela jelen tigaluna kan bi mali jamana ka buya mali jamana re mali jamana ka buya mali jamana ka sharo ka buya mali jamana ka hakela katanga olubo kelere ke fokata minke ho min kuma be kon jara mali den bela jeleni o min kera tribune des nations na kerenkene na jenje kulubambe wulu ko nations unis olu ka fara nyogon kam meke ni na tapno ta ko biolon vlani wolon vlana o kum ko na sa ira la ka foko ministre nyama norobla no de colonel Abdoulaye Maïga ale kon kelen kane kuma info ka segina an ka fa ba kono biho o segina mi yera kon senfe kumbeli belebele ba tara kanji Abdoulaye Maïga ma jamana kono donfe Abdoulaye Maïga hajiglen ka bo pankuru kon nan hani kuna fondelo karle nyogona ayira ka fasa ko ale kon ni sonjara ko sebe foli belebele ba habo takadi jamana chama fanga nyama ma no de colonel Assimi Goïta ko kam mali jamana kono de bala jelen fo munu be mali kona ni munu be mali koka foli belebele ba hale bo ko bala jelen ko mali jamana don fle ne kani kumbeli mita ko uluma kono ko ulu yere kon tun siglente na fio ko foli belebele ba ko abo ku ko sebe kulu be wakati mina sisa mago kon be jamana den kelengire na bela jelen ka demena ko jamana den bela jelen ka buliki jo ka chama fanga dem wala sa chama fanga mo ka la nyini mi hayra kon be se ka sabate ba olu ka la nyini te foye mali jamana ka ko kala tanga mali jamana ka bunya mali jamana ka sharia ka bunya ni mali jamana yi fere munu tiga aka jamana ka fo ko aka jamana be se ka bon no la ni fere ne ko jamana to bela jelen ko ubunya ko o yara de kon yo olu ka la nyini ma kuncela ha kon ya yira ka fosa ko mali de munu yara kon be kon nana ya kambela jelen ka fere ke ka ambolo di nyogoma kanga pa fulu kuna anga pa nyonga komisenu kuna ambe wakati mina samali jamana kono jamali jamana mago ba den kelenge na bela jelen ka je ki tika di nyogoma ntigla mago ka kuma la hajira ka fasa ka be fonnema commission accompli mi ba ira ka fasa ko baranya na ka ko sesano ko to bela jelen be jamana chama fanga nyama de bulu no de colonel Assimi Goïta ko de bina fasa nuka baranya na yalma nuka baramanya mi yara nu yara kono kumbe ko kunda kuluba colonel Assimi Goïta fi alisa nantoro ka kuna funu kono na ambola doni aka fo ministre mi sigilo no dine ko ta kun kan kula ale bolo no blasema mi na kon be ka jamana kono don la doni aka fasa ko mba kalo ko o kalo era kon maye mali jamana kono kunu ko o kum kono na sa ko do mba kalo ka kon be jo mali jamana kono na arabado septembre kalo kle mugani shekin ko o kumne konna la sa ko mauludi be ke mali jamana kono ya akarido octobre kalo kle kono to ko mi yara de kono ya dengune sa ko be ke sibrido octobre kalo kle tan duru kuna fonna mina ya boka biko kada jamana kono dembela jelen kuloka alisa nantoro kuna fonu konna na ambola dona ka foko bolo do bla 7 do yere kon be bolo lo sira sanfe bolo no bla 7 mina yere la ka foka yere kon bora septembre kalo kle mugani kele nga ka kono kuma ko chari la septembre kalo kle mugani worodi mi ni Niger ka o ka jamana nyama lu kon kelo no ka bolo no bla 7 minu kon yere ka fo ko mali petrole mbete me Niger ka do ga o fe ko ulu yere kon menu o tege ko utena min tege do ko ye petrole mbedi minisma mo oma alisa nantoro Niger ka o ka kuna fonu la hambola dona ka foko ministre nyama norobla hale kani kumelin senfeno de colonel Abdoulaye Maïga ko jakulu mi sigile no Niger ka hakola fasali tangale kama ko ulu yara kontume mo chala ko kwa demeta kanyashi mali jamana kono dema kaida ka foko Niger ne mali bela jelen ko ni jamana bakilini ameto kuna fonu kona na ameta dolanchi kuna fonu la homi amba la donia ka foko kunu mali ni Zambi olu kono kunkanga kar nyogona nga kodo era koni abali no kera sanji bali na mali jamana konna na kun homi okum konna na dolanchi yera koni maseka ke ba dolanchi halebe ke femi sanfe no be wolo ko peluzu yera koni maso okuma yera koni ngunu kuma chara ko sebe bololo sro sanfe mi yera koni maja mali jamana kono do okum senfe musa aktayera na le ministre mi sigilon shifika na ka demsenu kungoro fokata se dolanchi kungan ko male bolo no bla sembo ka ira ka fo ko aketo belbele ba abonyi ne mali jamana kono de bela jena fa ba ko dona na tola ko fere bela jelem na sigisinga wala saka sigan ko skunu bali mali jamana kono na
to ka kunnafoni kɔnɔ la an bɛ taa minisiri min sigilen no kuran hani ji ta kunkanko la ale yɛrɛ kɔni fana bɛ ka baara kɛ faaba kɔnɔ na walasa jiko gɛlɛya min bɛ faaba kɔnɔdenw kan o bɛ se ka ban cogoya min na o hukumu de kɔnɔ la u y'u kunda kalabanbugukaw fɛ hani maa min bɛ k'o cakɛ sa o ye SOMAGEP mɔgɔ ye walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka ji jɛlen di Mali jamana kɔnɔdenw ma cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko kalabanbugukaw fɛ ko SOMAGEP mɔgɔw yɛrɛ k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka millimètre cube n'o yɛrɛ de kɔni ye ji sumala ye ko o ba 12 k'u yɛrɛ de kɔni bɛ ko o sen dugumakolo jukɔrɔ walasa kalabanbugukaw olu bɛ se ka ji jɛlen sɔrɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔna na u y'u kunda Bakɔ jikɔrɔnikaw fɛnɛ fɛ jiko gɛlɛya yirala k'a fɔ k'a bɛ yen fɛnɛ sa ko millimètre ba 60 ko o yɛrɛ de kɔni fɛnɛ bɛ ka taa Bakɔ jikɔrɔnikaw ka dugumakolo jukɔrɔ walasa ji jɛlen a bɛ se ka sɔrɔ yen cogoya min na minisiri Hale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ bawo SOMAGEP yɛrɛ kɔni bɛ ka sɔn ka to olu kɛrɛfɛ walasa ji sanuman bɛ se ka di Mali jamana kɔnɔdenw ma cogoya min na ko foli belebeleba ko k'o kɛ cɛmancɛ fanga mɔgɔw ye olu minnu bɛɛ lajɛlen bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka lafiya k'o di jamana kɔnɔdenw ma cogoya min na ka kunnafoni datugu an bɛ taa Senegalikaw fɛ o min an bɔra dɔn n'a ka fɔ ko Senegalikaw ka jamana ɲɛmaa n'o de ye Macky Sall ale fana tun bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ ka dugula ɲɔgɔn min yɛrɛ n'a yɛrɛ kɔni ye a y'o kɛ ni minisiri min sigilen don baloko ta kunkanko la Senegal fo ka se u ka jagokɛlabaw ani jɛkulu minnu sigilen don walasa gɛlɛya bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ Senegal dugu kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra de walasa u ka taa kuma fɛn kan walasa gɛlɛya ko bɛɛ bɛ Senegal fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o de ye baloko gɛlɛya n'o bɛ wele ko vie chère o de y'a to a ye ni cakɛdaba bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw fara ɲɔgɔn kan min de bayɛlɛmalikɛlaw fo ka taa se maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ feere kɛ jagokɛlaw fo ka taa se wari bɔ mɔgɔw ma u bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka taa se maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔw ka hakɛ la fasa n'a bɛ wele ko assurance ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de tun bɛ walasa u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka taa kuma vie chère min bɛ Senegal fura ka sɔrɔ a la cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na Macky Sall y'a yira k'a fɔ sa k'u yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ 11 k'u y'o de sigi sen kan joona joona walasa u bɛ se ka vie chère kɛlɛ cogoya min na ka b'u ka jamana kɔnɔna na Mali kunnafoni show jamana labanw ni kunnafoni dama dama de kuma bolo bi ka da kulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ kan na me ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan ɲanu cɛ san b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to yɛrɛ la Ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'a ma kan bɛɛ